Mesdames et messieurs, nous sommes les chefs de la Niwatila Ambe, au Befou Dante Folimina Kadirola, Kafo, Awala Kawa, Jamuka, Mandi de Fla Niwatila, Jamuka Mewole, Nanzarakana, jeunesse développement ni Adabara Mali, Chifnaka Okama, Abe Sigiyano, Sibiru, Sibiri, Kadam, 17h la Katabla, 18h la, Ambo Befora Kanuna, Kafuku, Sibiru, Sibiriame, Babu Dota, Minkona Nambeole Bla. En chiffre de mani ou le Béjeka au Babou Konokma fo Aounyana, Angani Babou, Angani Drokin Babou, Odiye, la résilience des jeunes face aux défis actuels. Aïwani Oye Kafo, Namaye Kafo, Chifnakaou, Koufna Djoroka Bou, Jamana Kungankula, Aïwa, Adjala Kafo Fana Koni, Watilabani Nuna, Chifnaga Chamambe non, Aïwa Doa Adjala Kafo Kou, Uteina Fo, Teka considérer Walma Gela Doni Fanaboukan, Aïwa, transition clé là. Ni ala sɔnna ma mina datugu o gɛlɛya ninnu na ani u ye ɲɛtaa minnu fana sɔrɔ ayiwa transition kɔnɔna na ani politiquement aussi maa fana b'an bolo ale fana bɛna a da don ayiwa transition yɛrɛ ayiwa a bɛ bolo min kan yala maa bɛ se k'a fɔ ko maa kan k'a bɛ maa jigi fa kosɛbɛ wa ni ala sɔnna ma ani maa fila de bɛna babu in kɛ min b'a to a bɛ se ka caman faamu a kɔnɔko la cogo min na maa fɔlɔ o ye Mohamed Samake ni ale ye Mali gorobaraw bɛɛ ka ɲɛmaa ye. Aya wuli ana nga wuli jabi ale tema kure kene kan. Salam alaikum monsieur Samake. Wa alaikum salam. Ça va bien? Ça va alhamdoulilah. Merci beaucoup ina nga wuli jabi a jerayi. Alors anga maflana ali Mohamed Bill Traoré mouvement ba mimbe ni amba le wuli yere wulu debout sur les remparts. Ale wulu ka maye kene kan no amba fu ni ale chien fole kana jeunesse et développement kene kan ko bastila monsieur Traoré. Alhamdoulilah ma la fo kala bargada. Merci Yambi Fou, il n'a pas jamais adjéré. Amanga public charmant fou, merci beaucoup. Afnami nana kanana jekene kamo befou, Gurubara Mali Gurubara Beganyama, et Amsika fo, Mosu Konna, Antesra, Antera fou la bio, Sabla, on est bien sécurisé, merci beaucoup. Alors, au débat, en ce cas-là, Djamkan Kononi, oye, jeunesse et développement et Mali Chifnaka Okumada, avec ce chérif là, je sans fait, Sibiru, 17h, la 18h, et Wakaka Adjiraoula, lundi de on fait, 11h, midi. Babou Aminali Damine, 600, Kafoko, Kakumadi, Mali Groupe Kanyama Bama, monsieur Samake Koli Bachiti la Tougouni. Alhamdulillah, Bachitana. Alors, Aïe Iwoli Nanga Wuli Djabi, Fembe Talikanga Babou Yerekan, ni Oye, et Chifnaka Ouka, Yeta et Minimi, et transition, Anifona Gelam, Yifona Boukan, et transition clé Fonala, Aminandatu Ulurila, et Chifnaka, Djakulubi Boulouni, Oye, Gurubara du Mali, Mauka Nyama Baye, Ibe Barawara Kefana. Alors, bi na yiniga i nananga plateau kan ni sonda folo jumbe be la. Bon, ni so jale no kojugu kosobe shirifla anga shirifuka fo joro babala mali ngona amba fo alna sala tan fiance ni watina anga fo libsama fabi yoromna. D'accord. O temenen ko fe an ni so jale ndo kosobe an so jale no fandola ni transition on se jalo no kosobe fando la no lui. OK. Voilà, mais yoro do be en doucement kasalen do lu fanana. Lu yoro fana be. Comme yi ngana mseka o jabi dima. Très bien. Ni ala sona ma mbesroka. Am kala kuma dima tuguni. Amna anyi shanga maflana ma ali Mohamed Bill Traoré yere wulu debout sur les remparts. Ali uluka ma ikene kan ko di Bastila. Malatanu. Je travaille madoni et chien voulait kana jeunesse et développement kenekan. Anderson Dalimba ambifana fou qui wali mando. Et jeunesse et développement aller jamukani min d'abord Mali chifna ka kama. Abi sigia no sibiru sibiri aka babu aka kuntala akungila tabaw yimi ori ka chifna ka ko akilna udeme ku ka tabulu fna deme aywa barakota fanfla la politiko bunankun kan fukota se sirawrawla ni nama yaka fu yeshifna kay dron ambi woli bina kene kan kaseka yakilna tafu chugumina. Alors ina nga kene kono ni sona jumembe la dakunye fola jumembe bulu. D'abord ka an lemay jekulu munu nyebana jabarani na ka befu ka be wali nyimando Mali kono ani Mali koka ka befu ko débatteur ka Samake ana no fe jekulu kolu bela jelen fu Mali munu sogole no ana shirifla ere togola ko fo ka nga karamogo ba ni oy anfa amoke aidra ka fo ka wali nyimando vraiment an dabna dum barumuna Allah ka ni sababe. Amina Rabbi, Amina. Merci à Djeraye. Allah ka baraka do kumo bela jelena.
Amo befo une fois de plus amena kuma di samaki ma toujours Mali guru barawuka enyamaba ewa sisan na yinginiga guru barawuka enyama emi alors donc ya fula emi o de kiniga guru bara yere na yinginiga ka foko guru bara est-ce que ibse ka dakunye klina ibse ka mufumal dama pour que mo ibse ka famu ani fana akwa bara femi yana ngasi akwa deguni akwa langino fana ma bo gurubara ya support de ni gurubara fa do support de fo fargulo nyana je de do kanu de do ina fo a kanu kono do se ga kanu ke ka bara e fana ina fo ko mo ko lo shinai mais gurubara be bara beke gurubara be meru do gurubara be ubi biro kono gurubara be u kalane do OK ibi kalan diplôme fin do obubulo c'est comme bara do désigné te ka foko groupe ben doron mais groupe ka basé sécurité de d'accord lakana OK ni afomu ni jey fene fonadu sabla farglo nyana je beni jey kudu balontana bala box kala bala c'est fili bulu fili abe bala donc aw ya kanu kasika non seulement aw farglo nyana je min ke ka kla kuni ka nafala si harama de mani o lakana ta fanfela alors bibi na mbi ro jumen bi lakana ere ta fanfela la aw mini goro brawi sika aw joro ka boko sabe sabla be jamana deme abe fintila ko fana deme u ka barawla lakana ta fanfela la yala be chugudi est-ce que am sika foku goro braw joro ka bu fana côté la wa igo kuma njara ko jugu ibaro Mali ngona ya ni bi mo nyini jakulu labi jakulu muni muyuni sabal bala gurubaro de do ni be jakulu la Mali kono ya ko jakulu mu flene muyuni sabal bala gurubaro de d'accord gurubaro ko kuma mi da ka damene depuis ya ko mi da fo bi edla ka me ko gurubaro jakulu do wulla ka masige kanga ha ko perle o ko gurubaro ha ka perle ni Mali be gurubaro de ka hake perle no ni malien jakulu be malien jakulu na farla nyongo gurubaro de ka hake nyano ni betay bon mo kuma la suru afie anga na taro jamina anga Mali boatu kono anga donga yoro far demsenu nga nyana je yoro gurubaro de be mais gurubaro kele meta 100 ans abe barala abe gain o gurubaro ni o boatitri o be nyongo soro a majorité to wude ga chafalo to wunde ga telafe OK to wude o libano de o bena san wi gain abi ñogon soro o ba fi ki kataka na wi anga Mali barakero nuna kuma bu foy ni ko yan soro anga ngata foro mununa ina beta ba fi ki kataka ko ale bi soro e beta o kelen do ba fi o keto ka bara dam ne ko siga ay papier ka ñogon tia ba fo non o don ne mo ko be kan demba de balu ne ko hakli to yara ne pe bara la foy demba sigle no kan ne kono pour ngu balo ne na ne ko be ne ta bara la ben sara wata ne ba do wata mene arranger absa kan demba balo ne dunana mais façon era kanu kan ayira de bonne ni ma papier kala era mu kala ne bi fin kala ma e mu yoro indaele mu ne ma fay anadon ko papier kala bonne ma papier kala ka droit de ne ba saray d'accord mais façon de ba bolo bo akoro OK libana ke mi sege o beta ka yoro daele malien mu ne emi malien e taso OK afamna awni o famanu chebe tugumna mina ingini la suni ina fo transition clé na be tugumina aw yala awnu chebe tugumna be kla ko nyefona ni ala sona makeneka. Alors monsieur Bill, vous êtes également un grand acteur, vous êtes un grand défenseur des droits de l'homme, vous êtes également un jeune influent, un jeune leader également dans la société malienne. Parce que nous avons debout sur les remparts seulement, il y a que les fins de ni oye, quelle est malienne donc à quelle est et wa fait métallique injustice abo o quelle nous bela jeli ke malikula. Maro au fana jorok buena kosobe et wa changement menu ni au sur la de wati le na jamana kula au joro bonyana o la kosobe bibina na ngo yere wulu debu est-ce que ibsika mu foyen ibsika mu ne fomu aka baraw kan abe mu ne ke au juste e ba ka fo ko yere wulu debu sur les remparts aklina mu ne dum abina fo faso jama bebi yere ala folo o jamana kuma boli kele jamana kuma boli kele jumenu no feraw de don feramu ni abe ata a dollar iba ka fa be boulevard ruta a dollar be déclaration que kele feraw kacha mais yere wala est un mouvement panafricain un mouvement souverain
qui se bat contre l'impérialisme. Kɔkan jugu minnu bɛna kɛ sababu ye ka faso jama bila ɲɔgɔn na ani k'a fɔ k'u ka jamanaw tila a b'aw ɲɛsin olu kɔkan jugu ma ka kɛlɛ kɛ. O ye kɛlɛ kun fɔlɔ ye. Kɛlɛ kun filanan o y'a ye k'a fɔ o ye problème endogène ye. Gɛlɛya mun yɛrɛ fɛnɛ bɛ jamana kɔnɔla la. A dɔw la fɛnɛ ni an bɔra kalama an bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma. Ala ye jamana kalifa don maa minnu na ka kɛlɛ kɛ an bɛ ɲɛsin u ma. A dɔw la an n'u tɛ ɲɔgɔn faamu, a dɔw la an n'u bɛ ɲɔgɔn faamu. Ça c'est la réalité du terrain aussi. Parce que n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a ye wuli ka jɔ kɛ pour que ka faso jama k'aw de ko aw bɛ se k'a ko kɛ. En réalité n'a ye injustice ye ni min sen don a la. Ni mi da dɔ la a bɛ n'a fɔ k'i farala a kɛbagaw fɛnɛ kan consciencieusement an tɛna sɔn o ma n'an bɔra fɛn fɛn kalama an b'an ka autorités ka attention attirer wulikajɔ min kan ka kɛ a la an b'o kɛ fo ka se bi ma an b'a fɔ yɛrɛwolo ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ an b'a fɔ tare tare dɔ kɛra mais a tɔ tora belebeleba ye i b'a ye k'a fɔ sur le terrain an b'an ka autorités an b'u soutenir mais injustice endogène minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ kɔnɔla fɛnɛ la an b'o fɛnɛ fɔ dɛ parce que jamana sariya fɛnɛ kɛlen don ka hakɛ di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma n'i ye gɛlɛya sɔrɔ i k'i sigi bonya ni karama kɔnɔna la ka gɛlɛya fɛnɛ fɔ fo ka se a dan na fɛnɛ donc o kun kama an b'olu kɛ et puis yɛrɛwolo kɔnɔna la commission dɔ bɛ yen nɔ o commission ye ko jamana kɔnɔdenw ka kiti ko ne y'o commission fɛnɛ président ye donc i b'a ye k'a fɔ bin kɛlen don mɔgɔw dɔw kan fɛngɛw détention arbitraire bɛ yen nɔ arrestation héritage ni fɛnw bɛ yen dugukolo ko ninnu fɛnw bɛ yen an b'o sariyaw ta an bɛ o étudier an bɛ s'an ka kiiri tigilamɔgɔw ma a dɔw ligne bɛ bouger mais ni ligne ma bouger yɔrɔ min na on cherche vraiment à rencontrer les plus hautes autorités a kɛlɛ in a ma nɔgɔn kosɛbɛ mais ni Ala ni kira sɔnna ma an da bɛna don a la an bɛ ka baara minnu boloda don n'a nata ninnu kɔnɔna la a n'an ye gɛlɛya minnu b'an fɛnɛ da la gɛlɛya bɛ anw yɛrɛ fɛnɛ da la yɛrɛwolo kɔnɔna la gɛlɛya bɛ yen nɔ hali n'o y'a sɔrɔ an ye baara caman kɛ mɔgɔw bolo k'a fɔ ko in bɛ cogo min na en réalité a tɛ ten cogo fɛnɛ la quoi. D'accord, n'i y'a faamu kosɛbɛ yɛrɛwolo debout sur les remparts i ko ko a ka wulikajɔ bonyana injustice côté la kosɛbɛ ani fana ni jamana tɛ sira ɲɛnama kan aw bɛ wuli ka damakasi kɛ ni o ye ka rassemblement kɛ monument baw la min b'a to cogo min na ka malidenw wuli ka bɔ kana fara aw kan an b'a dɔn k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na aw jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ nka est ce que bibi na yɛrɛwolo kunu ni a bi a bɛ cogo jumɛn na parce que aw ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ don tɛmɛnenw na ewa bi an b'a dɔn k'a fɔ yɛrɛwolo ka kumakan aw mankan bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ mun de bɛ k'o kɛ walima aw ni fanga de ka surun kosɛbɛ wa. non parce que i b'a ye an bɛ wuli ka jɔ kɛ fo an bɛ an balimaw wele a ye na nin de bɛ an da la o wagati a tun ka kalan kojugu parce que kɛlɛ ye phase kow de quoi kɛlɛ dɔw bɛ yen nɔ pour la libération du pays mɔgɔw bɛ mun fɔ o ye ka bɔlɔn kɔnɔlaw de minɛ n'i y'a mɛn ko Faransi libéré la c'est parce que Faransi ka don de wulila ka bɔlɔn kɔnɔlaw minɛ pour que ka se ka kɛ sababu ye ka Allemagne ninnu bolo jalen bɔ u kan na George Washington n'o tun ye États-Unis président Américains de fana wulila pour que u bɛ se ka bɔ Anglais fana bolo cogo min na ainsi de suite maintenant kɛlɛ phase dɔ fana bɛ yen ça c'est de l'aspect technique o aspect technique ye jumɛn a bɛ n'a fɔ dekun dɔ bɛ e siribe kan sisan nɔ i ka dugukolo dɔ binni kan k'i ka dugukolo ɲagami ou bien dɔ y'i somɔgɔ dɔ minɛ k'a datugu arbitrairement ou bien kiiri kɛra cogo dɔ la e appel kɛ kiiri la kiiri da jara e la décision de justice mun b'e bolo e dɛsɛlen don k'o waleya terrain kan fɛnɛ donc o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen nɔ an bɛ ka olu situation ninnu caman de gérer ka sɔrɔ olu bɛ gérer ka sɔrɔ an ma bɔ ka olu kɛ radio la kuma ninnu ni fɛnw ye mais mun ye transition soutenue ye an bɛ transition soutenue i m'a faamuya jusqu'au bon port mais maintenant majigin mun fɛnɛ bɛ yen nɔ parce que il faut les reconnaître que k'a fɔ transition bɛ yɔrɔ min na gɛlɛyaw bɛ yen. E ko k'aw bɛ transition dɛmɛ mun na aw bɛ transition dɛmɛ. non an bɛ transition dɛmɛ parce que i b'a ye faso jama kɛlen don ka hakilina mun ta pour que k'an bɔ janfa kɔnɔna la vis-à-vis du monde extérieur janfa mun bɔlen don k'i ɲɛsin an ma k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ o kɔkan janfa mun na an bɛ soutenir o kan an ka kɛ an yɛrɛ u bɛ soutenir o kan mais kɔnɔla fɛnɛ gɛlɛya bɛ yen parce que il y a des lignes qui ne bougent pas. la vie chère. cherté de la vie ninnu bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ko kurantigɛ bɛ nɔgɔya mais kurantigɛ tɛ ka nɔgɔya
D'accord. Et docteur Sou nous be gata grève là il va ka fo Mali hôpital public flamumbe non ni point génie Gabriel Touré o be gata grève là mais ama wuli ka joko la folo non mais ka gela ame même fiena ame fenga mun ga juguni wuli ka jo olu ko non nous on a demandé que à ce que gouvernement mumbe ya ka chika yereke carrément ni make non il faut ça parce que en réalité ministre do siru dano il m'a famille gela chamambe no peut-être randabe dola ni ala sonama motivation ni be ka obla kanike je crois que amdam nasini bema kelengere jam ngwa ngono sabla jam kwa eri kelende alors monsieur Samaki iko jam ngwa iko ika kwa damino na ka foko Gouroubarao, vous n'êtes pas considéré aux yeux de l'opinion publique, bon je ne sais pas, ou bien l'opinion ou bien des décideurs, je ne sais pas, des autorités, miga kuma famoula kosoba, il va faire comme une fois non. Et au beka bara minke, il va faire comme foko à la codonité ou bien ou teka abla bari la au boulot. Ou il va faire comme de goût même pas. Bon pour que kuma elle n'aurait boulot, ami baro barage. Jamana nyamgo bado. Ami baro barage, ou bado wakati mne bodo nu mogo ba ona wakati mina wa yara ka baro fa yara bolo ku ta kalama mo lu yara de ba fanya yakani juba be mais nu mogo bro oko mogo ba na mun kenan yo keno bana fo ete tukuni mais est-ce que ayo ka jekulu formaliser ka nyawa jekulu ne go de fi ngo jekulu te est-ce que c'est bien structuré oui jekulu te bi be mogo munu benen do ba fo goro baro sans te no ben dronte na ma yika fo kibiga hake fona ngini na soro vraiment ya ngini saria sira re fona kan saria sira re ko do 600 il va 600 on mandat dia maintenant il va soro 600 ko do buli 500 dugu ngona sira do be bokana nous boran sira folo wa do chena quoi no sira kele na ma do o galon te sira ante taw sira fe sira wala de bina tukuni bo folo taw ya ga ko na no ante na keti ay bo anga janga faso njo parce que ni façon jo for Gouroubarao do rabita o kelen e kelen jatemne malla mal dron la Gouroubarao minenente babala ko seba quoi malla Gouroubarao jatara chien kelen de daro akala alpha ka tanela wi ninjan créer samuna Gouroubarao de ta ka ninjan créer ndaro ne be ga fam Gouroubarao chaman donana ko alni Gouroubarao do make ka ninjan créer mais Gouroubarao chaman donana asana ya bamako ya pour que kunga kare kono wasoro bamako be chokuna mba dongo boy bit boy sa bita yu Amerique ne FBI go Gouroubarao de talent no boîte ni fait on kono kana ku former ku dege parce que mo ko se ka bo kare kono doron ka ka sorasi e kanga ta hagla munum kanga kilo yu ta kono former ka soro ku dege kele ke chogolo do be se kele la ka koro mais wu dege o de welete est-ce que vous avez mais on fait un atijati la jati la ou ya amogo ba la wakati mina dorabi jati donc ni ko auti jati est-ce que na mani ka fuye Gouroubarao sabla Kenya ta franfela ba wala farglo nyana je fana o fana chama bawla est-ce que wati de la jamana bito ka wele madake ni chifne ka mba feka do fini na ni o estrosia est-ce que au de la ka considérer ka au consulter par rapport à ça non ma de la ke ni mu fie we depuis alpha hagil tala tamundo jis ni jani kira samngona o sana wiye Gouroubarao ta ka do tenina ka dabno na fo bi amake bo o wakati yara duna wa soro Gouroubarao yara ni jamana yara kuntata me ba fi ni malite ni am jagulu be chogomina mo ko folom no mi se ka kek cheni ga mo ya mali ngona Gouroubarao do mais dir ma Gouroubarao bu faso fe mo ko shitina imara ni bien fe nati faso joy no ko fa na be faso jo contrôle la Gouroubarao ta parce que na jete mine Gouroubarao ka wuli ka jo fana ka bon andi ka dar ni jamana be na kala filu ke mabanu nu chama candidat nu nu bitu ka déplacement na ou be gardu koru iba ya chama Gouroubarao yi mo kono ngunu mo go ba ona e considérer le do yoni mo go nga ban falo est-ce que vous avez fam ina fa san ngo yere wolo ma wuliya an farala yere wolo ga jagulu do do mu mi fe ka Mali bobolo la ina fu ya fo chogomina mais OK maintenant olu munu wulla a jatemne ni mi se ka fo sentem sigira yere wolo ba kono ata kono aba kono mais e ka nyingal ke est-ce que Gouroubarao kele ba kono ale ba kala ma ale yere do ko kale ka sigir olu ma wule ka to ka sigir ay nga ko Gouroubarao kele be sente kono est-ce que au fana la nyini wa non si est-ce que vous avez consulté si tu consulter ça ali la nyini ta soro yere iba la nyini est-ce que vous avez tenté fika mal tseka ke tan quoi atseka ke ni mun dimina de quoi no mangan ke joro be dima quoi il faut ka ngo de bon malla e na ka kane quoi e faso de nyuma abe dima akana ke ni mun la ka mangan ci de ko o ta e tien ko ti tien
est-ce qu'il y a femme d'accord ne c'est la demi sanga wuli ka mangan ci mais waso on tati kinya yere e mun de ke jamana yi parce que mangan c'est le mangan ka non e rebe jamana fe folo e mun de ke jamana yi e mun de ke pour que ka jamana yi ndeme e mun ga jamana doni mais mun be ka awre toro bi groupe boro ka fo jamana ko la mun be ka aw segebi non ba iba e 600 on erete en dogonu ba de man ko fe mun ne ka takadu yi mais alu ko bita negata iso ko da na sera avenir du mabanga negata ina di jamana tina o ta ti fo so la abi mun le negata la hein mais ba bu bo nga negata yin aba to yinro abita do jagulun dola o jagulu bu lu ni manga ci dron ibe bal ko tige yoro were ka soro ka to goro wala na non il peut pas ati jate yere bon ni o ye jagulu la idum ba don be ba do am dum na ko mali kono o na foro ki bi se ka mo bla ka tiene ke bi se ka goro woro bla ka tiene ke ka teme ni jagulu be ka parce que ibe mo ko la ka manga ni fonti entraînement mu ma on ani soro su bo la ibe mu ka ka yere la mancha ami senga mu dan yere far soko ka entraînement mu ke ite jagulu foyi ko o da yere kan mais ni jamana ka fɛn fɛ wulila an de tɛmɛtɔ bɛ se ka bɛn ni jamana ka ko ye an ma wele an ma bɔ a kalama an bɛ ka bɔ an ka cɛ ka tila ka jamana o sécurité kɛ fu n'an tilala tuguni an b'an ka moto n'an ka mobili ta an bɛ taa so d'accord c'est là an bɛ nin bɛɛ kɛ jamana in de ye d'accord i b'a jateminɛ sisan ka sɔrɔ transition ma se sɔrɔsiw yɛrɛ mana fanga la gorobɔrɔ ni jɔn ninnu don sɔrɔsiw an ye diɲɛ bɛɛ wele ka bɛɛ lasigi vraiment fɛn dɔ bɛ kɛ Mali kɔnɔ anw t'a fɛ mɔgɔ kalanenw bɛ yen u yɛrɛ ɲumanna ko b'a fɔ gorobɔrɔ de ma kalan mais gorobɔrɔ de ye nin hakilila sɔrɔ u ye hakilila sɔrɔ cogo di ka média wele ka diɲɛ bɛɛ wele maliyɛndenw an balimaw n'a an sinjiw n'an fa n'an baw de bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ in na a kan'u ka jajugu ta k'a bila réseaux sociaux sanfɛ a tɛ bɛn an y'o kɛ Bamakɔ yan bɛɛ bɔra a kalama mais gorobɔrɔ de y'a kɛ sɔrɔsiw ye i bɛ bɔ yen anw bɛ bɔ yan i ɲɛ mana ta an ka wari sɔrɔ cogo min na an bɛ tila tuguni teliya an b'a dɔn sɔrɔsiw ninnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la u bɛ sɛgɛn u bɛ tɔɔrɔ trop an bɛ bɔ yan an b'an ka wariw don kalankɛminɛnw na an bɛ taa di sɔrɔsi ninnu ma n ko pour que an ka minnu b'an kɔfɛ olu kɔni to kɔfɛ ka miiri yan na quoi gorobɔrɔ de ye nin hakilila sɔrɔ mɔgɔ tɛ mina mɔgɔ si tɛ est-ce que bɛ ka faamu bon maintenant n'o gorobɔrɔ wulila sisan n'a taara se a bila a ka minɛn kɔnɔ bani sariya n'a nana n'a tɛ sariya kɔnɔ sariya yɔrɔ fɔ a ye ah bon mon frère c'est pas comme i k'a lajɛ ko gorobara don n'a nana sisan e ko ah cɛ mon frère a kɛra fama ye ko bɛ cogo di ah non a kɛra fama ye bon chef ne kun nana an bɛ fɛ ka baara ɲini bon c'est-à-dire que bɛ taa cogo cogo a bɛ fɛɛrɛ kɛ k'e dégager siɲɛ wɛrɛ ne nana a fɔ ko bureau tɛ se ka dayɛlɛ e ye parce que e ye gorobara ye est-ce que i bɛ ka faamu non c'est pas comme ça an kan ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma munna sisan bi anw bɛɛ bɛ girin-girin la ko Asimi parce que a ye prévu de yira an na c'est pas k'an wulila ka mankan ci o non a ye prévu de yira k'ale bɛ se ka Mali jɔ n'i y'a ye sisan maintenant nin temps kunkurunin kɔnɔ maliyɛnw bɛ k'u disi gosi nin b'an bolo parce que Asimi y'a yira de k'ale bɛ se ka kɛ très bien o de la fana jagoya an kan ka tugu a kɔ bon minnu bɛ mankan ci dɛ a y'u ka c'est-à-dire a kana girin ka u layɛ mankan in na a ye kɔfɛla lajɛ dɔɔnin bani ninnu bɛ Mali fɛ de ya est-ce que ninnu t'u ka poche de fɛ ya est-ce que ninnu yɛrɛ jamana kanu b'i la ni jamana ko in n'a fɔra k'an ka taa sira dɔ fɛ est-ce que ninnu tɛ jamana janfa f'o de ka dɔn an y'a ye kɔni groupe wɛrɛw ma deli ka wuli ka don dugu kɔnɔnaw na walima ka taa rassemblement kɛ k'a fɔ ko nin bɛ tan aw fana bɛ i n'a fɔ finitigilakaw parce que aw tɛ kuma mais i y'a fɔ cogo min na aw ka baara in pour que a ka se ka structurer a ka se ka fanga ka se ka don a la je crois que o tɛ taa aw yɛrɛ fana ka cɛsiri kɔ min b'a to cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛ se ka tɔmɔtɔmɔli k'a la waati dɔw la ni opportunités bɔra aw bɛ se ka postuler o opportunité na cogo min na je crois que o tɛ taa aw yɛrɛ fana ka wuli ka jɔ kɔ je crois bien mais ni Ala sɔnna ma an bɛna kuma d'i ma tuguni parce que là sujet caman bɛ yen i kan ka min fɔ plateau kan alors monsieur Traoré je crois que monsieur Samake ye caman fɔ a ko ko Mali kɔnɔ ni maa min wulila ka wo ci dɔrɔn généralement olu de ka teli ka poste bénéficier alors est-ce que quelque part an b'a fɔ dɔw ta ye Mali ko ye dɔw ta tɛ jamana ko ye mais dɔw ta ye opportunité ko de ye mais je crois que yɛrɛwolo ta an tɛ se k'a fɔ ko yɛrɛwolo ta y'o ye sabula hali bi aw ka kɛlɛ bɛ ka continuer hali n'a sɔrɔ aw ka mɔgɔ dɔ bɛ fanga bolo la bi mais o ma aw bali i ko ko aw bɛna wuli ka jɔ baw kɛ don nataw la ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw interpeller gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ayiwa wulikajɔ ninnu est-ce que i bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ɲɛna la a bɛna boli mun de kan an bɛ wulikajɔ kɛ d'abord n bɛ mun fɔ camarade Samake ɲɛna k'a ye k'a fɔ a ye misali mun ta ka kuma kɔnɔna la yɛrɛwolo kan k'a ye n'an bɛ activité ni fɛnw kɛ on fait appel à la sécurité tout le monde a besoin de ça i m'a faamuya maintenant an bɛ wele bila ɲɔgɔn ma u bɛ taa kɛnɛ mun kan yɛrɛwolo ka kɛnɛ tɛ quoi faso jama ka kɛnɛ de don quoi mais maintenant o wulikajɔ ninnu kɔnɔla la an ka mɔgɔw
certes u bɛ CNT an mɔgɔ bɛ CNT kɔnɔla la i m'a faamuya o ye tiɲɛ ye mais a t'i n'a fɔ comme an ye mankan de kɛ k'a fɔ pour que ka CNT ninnu kɔnɔla fɛnɛ sɔrɔ quoi i m'a ye mais i ye kuma mun fɔ certes olu kuma dɔw ye tiɲɛ ye n'i ma wuli ka jɔ kɛ kuma dɔ la i kumakan tɛ lamɛn mais an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na an bɛ se ka mun fɔ gorobara ko la ne bɛ se ka kuma mun fɔ la o de ye faso jama k'a dɔn k'a fɔ gorobara bilalen don minan mun kɔnɔla la gorobara kan ka bila minan kɔnɔla la mun kan bon ni o ye kosɛbɛ quoi parce que a ye kuma dɔw fɛnɛ fɔ o de ye tiɲɛ ye il faut pas que gorobara ka kɛ nemuruba de ko n'i y'a bisi k'a ji min dɔrɔn i k'a ɲaga la fili quoi parce qu'on a compris que ce métier là en réalité est dénigré il m'a faamuya par le peuple par les autorités si je dis les autorités parce que nous au niveau de la commune D on terka dɔ bɛ yen nɔ gorobara don u tun bɛ fɛngɛ de kɛ portiya de kɛ casino da la i b'a ye casino da la u ye gɛlɛya ta ka las'an ma a nana fɔ anw ɲɛna a bɛ chômage tun na a bɛ kalo 3 bɔ a selen anw ma on a essayé de rentrer en contact avec les responsables des casinos. C'est parce que vous pensez qu'en réalité, gorobara de don bon, aboy fengeke. A kuma djidjara ko djugo ani casino mroni nyoronche. Amerom na bibina, nous on a saisi les casinos devant les tribunaux. Casino ko kolute ko ou keleno ka a placé société de placement là. Alors que a deux fois le Mali charia yɛrɛ kɔnɔla la société de placement mani di entreprise muma une fois que ye sangele san fila kɛ o entreprise bolo dɔrɔn i ka employeur tɛ société de placement ye i ka employeur ye bɛ baara kɛ yɔrɔ min na dɛ yen yɔrɔ de i ka employeur ye je parle en connaissance de cause parce que je suis syndicaliste i m'a faamuya donc an bɛ kiri la o yɔrɔ ninnu na en réalité ils sont marginalisés. C'est ça. Il faut que jamana ɲɛmɔgɔw de k'a lajɛ ka gorobara yɛrɛ métier ka institutionnaliser quoi. Ka bila bala quoi. Ka bila bala ka institutionnaliser jamana yɛrɛ sariya kɔnɔna la. Balontan talen no togo min na quoi fédération talen no togo min na. Ka to ka édition k'u tɔgɔ la. Ka édition k'u tɔgɔ la k'u accompagner k'u fɛnɛ sécuriser. O bɛ sécuriser par la couverture des dispositions des lois. O fɛnɛ ka fɛ. Mɔgɔ n'i y'u embauché sisan nɔ. Il m'a fait depuis le premier pas contrat de travail de Gaké. Et puis, comment on a sera à Kanaye Kafoko parce que c'est gros brade. Parce que bed en ce moment de donc quoi. Allah est que au Luka la Jarabi kera nine. Mais on fait mon beno. Allah sera né tout ma on a la Jarabi kera peut-être Kalain café on roque. Mais cela ne veut pas dire que ko faso sharia konola la connaît fene ka sani au lieu ko bien ko fin de don. Beka briga hake kon la. C'est que moi je propose jusqu'à ce que l'autorité de saisie. C'est ça. Car ce métier là qu'a institutionnalisé. Qu'a structuré kanye. Qu'a structuré kanye. Qu'a ka fo mogo munu ne do ou qu'a hake ni faso jama bela jeli. Fone malion di. Fone hake malion no. Parce que fin de fora. Ne t'a donné mina se ka la kalito comme là. En réalité gros bras be problème muna. Mali kono ala dibado. Jamana sera yoro dola, c'est eux-mêmes qui sortaient transition konola pour faire peur aux autres. Nous le tournons fera la jamana chila ou quoi. Akume gelea. Atume gelea parce que moi tu ne te sais qu'abord qu'il faut qu'il y ait chien. Ouais, parce qu'il y a des restaurants. Il m'en a oublié. Donc il faut que moi quand abou à clé là qu'il faut que muscler dans nous. Mais il y a de l'intelligence qui est derrière tout ça là. Parce que sans cette intelligence là. Mais mon fiana banu tu me banu be dagar ke mo chama mo sare mais nous a do irenge ka foko groupe bara do be boni carré kono là ça fait peur effectivement et cette reconnaissance là l'état doit prendre ça au sérieux c'est clair et ce métier là mérite d'être pris en réalité au sérieux qu'à accompagner fene quoi on connaît ou be édition munuke c'est l'état qui doit prendre en réalité en charge toutes les éditions qui sont faites par cette organisation-là. Au niveau du mouvement Yerewolo debout sur les remparts, on met ce qu'on déjà, on nous nous, on peut les accompagner comme nous faisons accompagner auprès des autorités compétentes. C'est ça. Auprès des ministres. Il m'a formé. Auprès de nos autorités, ça faut donner natala, amener ou makadaïle, de comme nous dala na yusro, aye faso donner soro. C'est clair, c'est clair. Donc, nous menons bolo kafo
o la o de gros bras ye k'a fɔ gros bras tɛ fɛn denni ye bilahi fɛn denni tɛ non sɔrɔsiw de don métier belebeleba de don n'i y'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ siran ka taa gros bras kɛ dɔw yɛrɛ tɛ dɛ sɛgɛn min b'a la quoi o bɛ siran o de ɲɛ donc a ka d'u ye k'a fɔ k'u bɛ taa kalan kɛ ka taa crème kɔrɔ ou bien ka taa sigi yirisuma ni fɛnw kɔrɔ parce que effectivement i ka kumatigɛ tɛ n'i ye gros bras baara yɛrɛ jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ wari min don u yɛrɛ la wari denni tɛ sabula i bɛ dumuni min kɛ a bɛɛ bɛ contrôler bon a ma nɔgɔn kosɛbɛ je crois que i ka kuma in c'est pour ça n y'o de fɔ u ka ɲɛmaa ɲɛna le fait que c'est vrai certes jamana aw tɛ ka fɛn dɔ bénéficier mais est-ce que quelque part défaut dɔ tɛ aw yɛrɛ la sabula jɛkulu o jɛkulu ni a sigira je crois que a kan ka structurer ka ɲɛ de a kan ka boli sira minnu kan aw kan k'o sira ninnu respecter aw kan ka bɔ ni sira minnu ye ka taa famaw démarcher je crois que c'est important ni jɛkulu sigira a bɛna fɔ ni assemblée bɛ yen ou bien CNT a bɛna fɔ jɛkulu bɛɛ n'a démembrement de don donc je crois que si c'est comme ça état mun bɛ di organisation tɔw ma c'est quoi CNT ko ninnu na gouvernement ko ninnu na ni recrutement bɛ kɛ c'est important o quota kan ka di olu de ma parce que surtout armée ka côté la u jɔyɔrɔ kan ka bonya la kosɛbɛ o quota parce que olu de ka kɛnɛ kojugu quoi a wuli ka jɔ ni a fɛn caman bolo et surtout que moi je connais beaucoup de personnes il m'a fɔ ma n'a fɔra i ɲɛna ko ninnu ye gros bras i tɛ se ka da la c'est des gens qui sont diplômés moi j'ai fait des études supérieures avec certaines personnes il m'a fɔ ma donc diplôme b'u bolo avec tout ça là u y'a ɲini ka ala de y'a kɛ k'u kɛra nin métier in na quoi il m'a fɔ ma ce n'est pas une fin en soi mais en réalité il y a beaucoup d'atouts qui sont là qui peuvent être utilisés par nos autorités a kana ye k'a fɔ ko bon ko c'est des va-t-en-guerre et comme o bɛ yɛrɛ wele cogo min na ko c'est un mouvement peut-être dɔw b'a kɛ i b'a fɔ c'est un mouvement de va-t-en-guerre girinka jɔ ni ka bɔlɔnkɔnɔ la minɛli ni fɛnw de ka d'u ye mais ni espace in ka ɲi kojugu je suis sûr que Cherifula sulen don cogo min na nous on demande la clémence de nos autorités en réalité cette corporation là ou ka ta bala parce que en bɛɛ de malien kelen bɛɛ ka hakɛ de kan ka kɛ kelen c'est ça très bien je crois que monsieur Bill a ye gros bras tenga vraiment a ka idée c'est vraiment en faveur de vous a ka idée kan ka dɛmɛ kosɛbɛ je crois que ni ma kan k'a fo aw de kan k'a fo kosɛbɛ sabula a nakun kɛnɛ kan o de jamana bɛ bolo min kan yɛrɛwolo yɛrɛ ye mouvement min ye a dɔnnen don min ye o de ye wulikajɔ ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ u ka wulikajɔ ye walima u bɛ se ka kuma minnu u bɛ se ka wulikajɔ jumɛn fana kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma min b'a to caman bɛ se ka bɔ gɛlɛyaw la i ye gɛlɛya dɔ fɔ ko aw bɛna wulikajɔ dɔw kɛ yanni kuma d'i ma je crois que en quelques mots wulikajɔ ye jumɛn ye an bɛna par exemple MINUSMA ko Mali la an bɛna wulikajɔ kɛ pour que MINUSMA donda kelen mun bɛ jugu bolo an ka jamana kɔnɔ MINUSMA ye ani accord d'Alger an bɛna wulikajɔ kɛ an bɛna wulikajɔ kɛ jumɛn wɛrɛ la tuguni an bɛna wulikajɔ kɛ o ye cherté de la vie fɛnw ka gɛlɛ sunkalo bɛ ka gɛrɛ sunkalo bɛ ka se sisan nɔ toi tu peux pas comprendre k'a fɔ ko ministre de commerce bɛ jamana kɔnɔ la wagati tɛmɛnen na o ministre de commerce de ko dɔ bɛna bɔ balo bɛɛ sɔngɔ la o kɛra wagati ye dɔ farala balo bɛɛ lajɛlen fɛnɛ sɔngɔ kan donc ça c'est des choses en réalité n'an ma wuli ka nin kɛlɛ kɛ a bɛna fɔ an ye kuma mun fɔ an ye faso jama janfa quoi donc ni gɛlɛyaw bɛ yen nɔ dɔgɔ i somɔgɔw bibi in na an somɔgɔ dɔw dalen filɛ nin Gabriel Touré la nin a bɛ ni Ala ni kira cɛ o tɛ ka se ka furakɛ mais pourtant ni ye ministre somɔgɔ mana kɛ Gabriel Touré la moyen b'ale bolo ale b'o ta ka bɔ yen nɔ ka taa n'a ye clinique ou bien jamana wɛrɛ kan ou bien a bɛ taa n'a ye jamana wɛrɛ kan mais o tuma olu nakun ye de pour que ka an tɔw tereke donc n'u tɛ se an b'a ɲini an ka jamana marabagaw de fɛ u k'a bila parce que ministre dɔw ka limite yira quoi au même moment que sɔrɔsiw bɛ ka sa front na au même moment que fasodenw dɔw bɛ ka faga gorobara dɔw filɛ nin au même moment que u bɛ ka léser u ka droit la et au même moment jamana ye danaya da mɔgɔ dɔw kan k'o kɛ ministre ye olu bɛ ka kɛ sababu ye ka maa tɔw tɔɔrɔ tuguni i kungo mana se inspection du travail la ni wari t'i bolo a tɛ tɛmɛ anw terikɛ gorobara dɔw ka problème bloquelen filɛ nin inspecteurs kɛlen don ka nkalon tigɛ ka taa wari minɛ baarakɛlaw fɛngɛ employeurs la u bɛ ka mɔgɔw kɛ sababu ye ka mɔgɔw gɛn ka bɔ baara la j'ai des preuves par rapport à ça c'est déplorable donc ni o kɛlɛ ma kɛ
an bɛna mun kɛlɛ de kɛ an bɛ faso dɛmɛ mais majɛ mun bɛ kɔnɔla fɛnɛ la il faut qu'an ka autorité ka attention attirer par rapport à ça pour que gɛlɛyaw fɛnɛ bɛ se ka ban cogo mun na surtout vie chère min bɛ yen a bɛ ka maaw a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba de ye bi sunkalo la ne y'a mɛn k'a fɔ ko camion dɔw bɛ na k'u bɛ k'olu retarder ko sunkalo mana se k'u bɛ ka don ni o ye ko pour que k'olu balo fɛnɛ ko k'o gɛlɛya cogo mun na donc olu ministère ninnu en réalité fɛrɛ kan ka ɲini olu la. Je crois que c'est important au Djamoukan Langinimba et Djamna Nyama ou Banflé, je crois que c'est important. Ani lundi ou fait et ou femme barakeni anga idée ou des tantôt vous qui venez sur le plateau akina mindi fana be barakeni nous je crois que c'est important préoccupation fait bega faux plateau quand non je crois que dans les jours à venir Allah bema ta en compte mais tiama menata en compte c'est important et remaniement ministériel ni fait nous parce que au be femi de mona kanu de villa je crois que on va revenir vers vous tout à l'heure, monsieur Traoré. Alors, monsieur Samaki, avec moi, tu m'as fait je crois que Alibi a été bon, tu m'as bien no Kosovo. Alors, mais binime et Nininga Kafoko et Gelam Bino et tu m'as fait là. Mais ni Nininga, Guruborauka, Bara, ni Absika, Amsika for Lakana Doni, Sabla. Maufana ba ausra aw mawla sigi dala ka mawka du fana garder mais est-ce que bibina gurubara ka bara se ka danin droma wa est-ce que ni aw ka bara danani ma est-ce que abna sika balu on ma be bara wala ka fedi bon ina fanya fi ci gumna gurubara be ka bara daninte ka sigi ka mo garder gurubara yi kanun de folo d'accord support de do ba kanu folo de mais kana nyine iti support foye ni gurubara ta kono ni support yi ka wurule fo gurubara ka kono pour que ka sigi yɛrɛ k'i yɛrɛ sigi hali balontana i bɛ balontana caman sigi u bɛɛ bɛ gurubaraw ka sport ɲɔgɔnna de kɛ mais olu t'a kɛ ka caya pour que fanga olu tɛ kɔgɔ n'a ye i bɛ basikɛtikɛla fana ye f'u ka nɛgɛ de ta pour que u ka fanga sɔrɔ bolo ninnu na i b'a sɔrɔ an bɛ nɛgɛ mun ta u b'o ta mais an m'an ta kɛ ka se niveau dɔ la olu tɛ se yen d'accord est-ce que i y'a faamu i bɛ kacikɛlaw ye u bɛ taa nɛgɛ in de ta u bɛ kɔgɔ mais olu bɛ kaci de kɛ n'a ye c'est-à-dire que mɔgɔ kana gurubara ta ko ni baara kelen de bɛ kɛ k'a kɛ non non d'accord gurubara bɛ se ka baara bɛɛ de kɛ ok mais farisogo lakana kan farisogo kɛ a kan bɛ fɛ a ka se niveau mun na a ka se n ka taara se n ka ɲɛ o ye kanu de ye quoi kanu de b'u lase mɔgɔ ma milliardaires bɛ yen u bɛ nɛgɛ ta est-ce que a faamu nɛgɛtayɔrɔw b'u bolo wari sugu bɛɛ b'u bolo olu tɛ taa mɔgɔ ka da garder mais gurubara yan filɛ c'est-à-dire que minnu y'anw i n'a fɔ sa fantan minnu b'a la ko a fantan de sɛgɛnnen don est-ce que bɛ k'a faamu n'i ye ko ye diɲɛ kɔnɔ a fantan de sɛgɛnnen don a fantan ye de bɛ na n'a u tɛ fɛ ka taa mɔgɔ suɲɛ fanga in b'u la u bɛ se ka taa binkani kɛ u bɛ se ka taa suɲɛni kɛ u bɛ se ka taa mɔgɔ agresser mais u bɛ fanga in t'u la u tɛ fɛ ka t'o kɛ u bɛ na e ka da la au lieu que zon ka don u bɛ na e de protéger k'u kisi walifɛn ta ma parce que u ka hɔrɔnya t'u permettre ka t'o kɛ olu bɛna mun kɛ sisan u bɛna u sigida la ka kɛ komi u ka baara ye nin sécurité ye nin u ka baara sɔrɔ. D'accord, très bien. Alors monsieur Samaki a ye nin bɛɛ fɔ mais fanga min bɛ yen ni o ye cɛmancɛ fanga transition n'a ma ɲɛ aw gurubaraw Mali gurubaraw e de y'u bɛɛ kumada ye bi aw ka yeta ye jumɛn ye taabolo in yɛrɛ la yala a b'a la ka taa ni sira jumɛn ye est-ce que a bɛ ka taa aw jimi sira fɛ wa transition a bɛ bolo jumɛn kan ni aw yɛrɛ ɲininka aw ka hakilina ye jumɛn ye. Transition tagacogo jamana kɔnɔ bon an t'a bɛɛ dɔn mais an bɛ minnu dɔn an bɛ minnu ye an bɛ kuma n'olu ye an bɛ don min na ko bi gɛlɛya yɛrɛ de bɛ Bamako dɔrɔn non Mali yɛrɛ bɛɛ gɛlɛya de bɛ Mali kɔnɔ an bɛ don min na ko bi mais gɛlɛya in banni a kana kɛ mɔgɔ dɔw de ɲɛna ko Asimi de bɛ se ka gɛlɛya in ban non i y'a mɛn gouvernement jama cayara jama in de bɛ jɛ ka gɛlɛya ban fɛn dɔw bɛ yen anw minnu b'a kalama n'an y'a fɔ a ka bɔ a sira ma parce que i b'a dɔn jamanadenw mana kɛ mɔgɔ fɛ cogo o cogo ni i senkɔrɔ jugu b'i kɛrɛfɛ u bɛ se ka na ni ko caman ye est-ce que i y'a faamu nɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn an kana ɲɔgɔn musalaka bɛɛ bɛ Asimi fɛ bɛɛ bɛ transition in fɛ a y'i diya mais i diya bɛɛ bɛ transition fɛ caman b'a fɛ non mɔgɔ minnu ko k'u tɛ transition fɛ n'i ye mɔgɔ k'a tɛ transition fɛ ale kelen de ko k'a b'a fɛ bon an t'olu lamɛn non ni k'i t'a fɛ dɔrɔn sisan a jateminɛ mɔgɔ kun tɛ transition fɛ baara minnu kɛra transition fɛ bɛɛ kɛra transition fɛ mais n'i ko k'e tɛ transition fɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu kun b'a fɛ dɛ olu de ko k'u t'a fɛ bon n'olu k'u t'a fɛ an t'o lamɛn n b'a la n t'a la o tɛ bɛn hɔrɔnya ni silamɛya la o t'a la quoi i b'a la depuis a daminɛ a gɛlɛya bɛ sa la k'i to o de la n'i bɔra la fana i tɛ don tuguni quoi minnu ko k'u an bɛ fɛn fɛn ye bi an t'a la olu bɛɛ de tun b'a la funu ok bon bi u bɔra la mun kama olu ka nata
u ka sɔrɔ non an ko t'o ma mais gɛlɛya bɛ yen f'u k'a dɔn de gɛlɛya ye mun b'a bɔ yen i bɛ mɔgɔ dɔ gɛrɛ la i yɛrɛ bolo ɲinɛ o ye jugu de ye ale bɛ kuma ɲuman fɛ a bɛ baara ɲuman kɛ mais jukɔrɔ a bɛ jamanadenw su ka k'i kan bon o de bɛ se ka na ni problème ye o bɛ se ka na ni mankanw ye f'an k'o de jateminɛ parce que munna Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi sisan an bɛ don min na ko bi gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya yɛrɛ dan de bɛ Mali kɔnɔ an bɛ don min na ko bi parce que n'i bɔra i b'a ye an balima minnu bɛ yen wula fɛ dɔrɔn bɔ i k'i jɔ Mali sirada la i bɛ mun ye ka moto pousser ko essence banna tiɲɛni t'a la o de ka ca tuma dɔ la an yɛrɛ de b'a dabɔ a kama an b'u wuli an bɛ mɔgɔw ɲininka quoi juste k'a dɔn quoi est ce que i bɛ k'a faamu o la transition in ani dɛmɛli ka kan mais gorobɔrɔw satisfailen tɛ dɛ ok donc ani dɛmɛli ka kan mais aw gorobɔrɔw satisfailen tɛ ok parce que anw jatelen t'a kɔnɔ aw jatelen t'a kɔnɔ nka aw b'a fɛ aw ka jate cogo jumɛn na sisan non an ni mun ka kan aw ni jumɛn ka kan bonya k'a yira an na ninnu bɛ jamana fɛ jamana fana kan olu o yira ko ninnu bɛ anw fɛ i n'a fɔ sisan u b'a fɔ ko police proximité gorobɔrɔ bɛ se ka kɛ oui o gorobɔrɔ ka baara de est ce que i bɛ k'a faamu bɛɛ b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na ko bi hali sisan i n'a fɔ cɛ y'a fɔ cogo min na n tɛ taa yɔrɔ jan mɔgɔ ko polisi so wagati min na u ko covid nana ko polisi ye musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba dɔw minɛ ka t'u bila yen denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan ko fo ka taa polisi so jeni et puis anw de tilala ka bɔ ka na a don ye ne ka mobili vitre ciya awɔ anw de bɔra ka na jama deli ka jama lasegin nin tɛ nin commissariat nana anw de kama nin de bɔ anw lakana n'u ye nin kɛ ni fili b'a la an bɛ fili bɔ a la mais an man ka taa k'an bɛ taa jeni a dira anw ma n'an y'a jeni dɔ wɛrɛ mana d'a ma sisan an b'an yɛrɛ ka commissariat jeni anw de bɔra ka jama lasegin mais n'an y'o to o don jama ni polisiw ka ɲɔgɔn sɔrɔ oui olu ye lakanamɔgɔ ye mais u t'a to jama fana ka taa u agresser a bɛ na ni problème wɛrɛ ye nka don anw bɛɛ bɔra gabakuru kɛra k'anw bugɔ après o kɛlen k'a dɔn k'anw de don parce que mɔgɔ dɔw b'anw ka mɔgɔw cɛla population b'u fɛ tel que mɔgɔ minnu ka baara bɛnnen don baara de fɛn ma n'i y'u ye dɔrɔn denmisɛnninw bɛ girin u kan ni karisa don karisa don karisa don mankan bɛ jɔ yen an bɛ ɲɔgɔn lafaamu nka a bɛna fɔ aw ni population gɛrɛlen ɲɔgɔn na kosɛbɛ oui d'accord mais population fana bɛ siran anw yɛrɛ ɲɛ ka tɛmɛ polisi fana kan jɔlen parce que munna polisi n'a nana devait toujours ale bɛ c'est à dire mɔgɔ min b'a fɛ k'a b'i jogo b'i la direct la d'accord ani mɔgɔ min b'a bila dɔɔnin kelen tɛ quoi d'accord est ce que i bɛ k'a faamu a bɛ population bɛɛ kunkolo la polisiw t'an fɛ d'accord ani population gɛrɛlen ɲɔgɔn na cogo min na i b'a sɔrɔ an ni polisi fana caman bɛ an gɛrɛlen ɲɔgɔn na sisan hali n'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn ka kuma fɔ kuma dɔ la mais an n'olu gɛrɛlen ɲɔgɔn na mais population k'an ka bɔ an ka taa mɔgɔw lasegin i b'a sɔrɔ jamaba fanba bɛ siran gorobaraw ɲɛ ka jama lasegin ka tɛmɛ polisiw kan parce que pour que polisiw ka mɔgɔw lasegin n'a danna an ka tagama ka su ma mɔgɔ tɛ segin fo n'a ye gazi ci ou bien n'a ye marifa ci mais n'a y'a fɔ an ka mɔgɔw lasegin dɔrɔn juste a ye segin a ma nɔgɔn mais gorobaraw b'o kɛ u faso ye fu mɔgɔ tɛ dɔrɔmɛ kelen d'u ma. D'accord. Ok, très bien. Je crois que Ali débat en bas konana, nga iko ko gorobaraw ko awma satisfait kosɛbɛ. Mais moi je veux savoir concrètement, est-ce que gorobaraw emi ko nyamaye ne b'a fɛ k'a dɔn aw bɛ fɛ ka mun yɛrɛ de ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ bi in na sabula nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ka na kɛnɛ kan mais i ko ko transition tile in na de dɔ farala kow kan sabula aw ka kow jatelen tɛ aw ka doléances jatelen tɛ nka n'a ma ye k'a fɔ aw fana ye maliyɛn de ye aw b'a fɛ ka mun de fɔ bi président de la république jamana ɲɛmaaw u ka se k'a mɛn. transition ko tɛ dɛ depuis anw nana gorobaraya la an fɔlɔla fɔlɔ an ma fɛn ɲini jamana yɛrɛ fɛ fɔlɔ an ye mun fɔ gorobara minnu bɛ yen parce que i b'a dɔn n'i ye jɛkulu ɲuman ni juguman b'a la an fɔlɔla de k'an yɛrɛ labɛn n'i ko mɔgɔw ma a ye n'anw ka ɲi yanni ka girin k'o fɔ a y'a labɛn an ye gorobaraw yɛrɛ de fɔlɔla k'u yɛrɛ labɛn k'u jogo ko k'a jɛ c'est ça ka bɔ fɛn dɔ bɛ yen ka bɔ minɛn kɔnɔ est ce que i bɛ k'a faamu an nana minɛn min kɔnɔ sisan anw de ni faso jɔ ka kan promotion baden bɛ k'anw ye depuis jusqu'à faamaw bɛ yen u bɛ fɛ ka gorobaraw fara yɛrɛ de ni kumana dɔrɔn u b'a fɔ ko gorobaraw bɛnnen tɛ or que olu de bɛ fɛ k'u fara juste mun na u bɛ se ka dɔw bila u ka minɛnw kɔnɔ cogo min na ka kɛ tiɲɛni kɛ binan ye mais gorobara bɛɛ y'a faamu nin tɛ foyi ɲɛ ni e donna nin ka minɛn kɔnɔ sisan n'a ye tiɲɛni kɛ hali ni e kɛra fɛn y'a la ou bien ne ye wari sɔrɔ a la mais i balimakɛ de bɛ sa i balimamuso de bɛ sa n'o ma sa i balimamuso bɛ cɛ min o de bɛ sa c'est à dire que toujours e de ka mɔgɔw bɛ to a la quoi toujours problème ye aw de ta ye bon maintenant ni mɔgɔw y'anw ɲini o image ye n'anw ye effacer ka bɔ yen mɔgɔ t'anw nɛgɛ ni wari ye n'a bɛ baara d'a ma a bɛ baara d'a ma ni baara tɛ yen fana an b'a profiter an bɛ baara mun na an bɛ tɛmɛ n'o ye est ce que i y'a faamu o de la an mago bɛ mun na gorobara ka lajɛ ni jamana ka lajɛlan ɲɛ ye i n'a fɔ jɛkulu tɔw minnu bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ Traoré y'a fɔ cogo min voilà jɛkulu tɔw bɛ jamana kɔnɔ cogo min na a ka hakɛ min ye o ka d'aw ma a ka hakɛ bɛ mun ye o ka d'a ma est ce que i y'a faamu ni gorobara y'u ka hakɛ sɔrɔ bonya dɔw bɛ yen n'a fɔra bonya a tɛ fɔ komi
ani mɔgɔ tɔw sigili non mais i b'a ye sisan gorobara dɔ ni Tarawele bɛ se ɲɔgɔn ma sisan a bɛ taa polisi la o de kama sɔrɔ Tarawele de y'a ye dɔrɔn ka baga ma ka kuma dɔ fɔ a ma et puis Tarawele yɛrɛ bɛ se k'a jɔ jɔyɔrɔ la c'est trop est-ce que a faamu mais après n'u sera polisi dɔ ka bɔ a kalama ou bien a ka se commissariat la o b'a fɔ non mais Tarawele tɛ se k'e kɛlɛ Tarawele jumɛn bɛ tan e bɛ cogo min na sisan ko bɛ baga ma ko non c'est faux e ye fɛn fɛn fɔ o bɛɛ ye nkalon ye et puis Tarawele yɛrɛ b'a ta expliquer a b'a dɔn e de ta ye tiɲɛ ye ok mais o bɛɛ la o de ni aw mɔgɔ jalamanin fila ka se ɲɔgɔn n'u taara u bɛ enquête dayɛlɛ k'a ɲɛɲini mais ni mɔgɔ gorobara ni mɔgɔ dɔ ka taa sisan nin k'a ɲɛfɔ polisi ka kuma fɔlɔ bɛ kɛ jumɛn mɔgɔ jumɛn bɛ e ta ka se ma o tɛ se ka kɛ e bɛ cogo min na sisan e ni ala cɛ belebele jamana in jɔlen nin kɔrɔ nin bɛ se ka baga i ma m'a ye toujours gorobara ka hakɛ bɛ minɛ a tɛ sɛgɛsɛgɛ quoi a bɛ bosi la de. c'est vrai parce que a bɛna fɔ quelque sorte u lajɛlen don ni ɲɛ kelen de ye. ɲɛ kelen dɔrɔn. d'accord. D'accord, je vois. Ni ala sɔnna ma jamuka in kɔnɔna na hakilinaw voilà jamana ɲɛmɔgɔw bɛ hakilina caman tɔmɔ a kɔnɔ min b'a to u bɛ se ka baara kɛ ni min ye don dɔ nataw la c'est vraiment important. Alors an ka jate fana minɛ nin waati laban ninnu fana na monsieur Traoré y'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen lakana dɔɔni caman bɔr'o la mais Bamako vraiment c'est compliqué dumuni tɛ se ka sɔrɔ bilen ka dun da la i n'a fɔ kɔrɔlenw et maaw tɛ se ka bɔ ni 20h tɛmɛna ka ban vraiment c'est compliqué aw fana jɔyɔrɔ ka bon la parce que mɔgɔw bɛ ka mɔgɔw ka carré tigɛ u la donc c'est compliqué vraiment aw gorobaraw yanni n ka kuma di Traoré voilà n bɛna o yɔrɔnin de f'i ye sisan i b'a dɔn carré tigɛli parce que vagabond a fanga bonyalen don kosɛbɛ bon fɛn kelen de bɛ se k'o ban diɲɛ yɔrɔ bɛɛ o ye gorobara de ye cogo di merci i n'a fɔ sisan an ye Ivoire ye wagati dɔ kɛra la Ivoire tun kɛra c'est à dire que hali i bɔra i ka samara u b'i jɔ k'i ka samara b'i sen na oui u bɛ appellation dɔ f'u ma tan voilà hakili t'u ka ouais les microbes i y'a faamu u ka président jumɛn don nk'ale de y'a a ma dɔwɛrɛ kɛ o a y'a ka jamana gorobaraw de wele ani minnu bɛ se ka don da kelen fɛ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na n'u ye ka t'u former ka jamana jɔ hakilila d'u ma awɔ parce que n'i tɛ tenue kɔnɔ a kana k'i ɲɛna k'e de bɛ se ka jamana jɔ parce que i bɛ carré kɔnɔ i bɛ jɔ polisi la non hakilila dɔ de bɛ d'olu ma o n'anw taw tɛ kelen ye k'o hakilila d'u ma ka tila ka marifaw d'u ma k'aw ka bɔ n'i ye bandi kelen faga bandi kelen n'i y'a faga ne nana 20,000 de d'i ma si n'i ye bandi kelen faga o kɛra Ivoire a wagati Ivoire polisi baden bolila ka Ivoire gorobara na vagabond baden bolila ka na yan a wagati bitigi ni fɛnw Dakar tilala ka juguya yan tuguni o kɔfɛ de an ka mɔgɔw ye ka taa Nijani créer ka bolo o wagati la fo sisan bitigi Dakar a bɛ kɛ mais a ma nɔgɔya a nɔgɔyara trop fɔlɔ mun bɛ kɛ Bamako o jɔra pewu i b'i ka bitigi kɔnɔ i tɛ ka bitigi kɔnɔ wagati dɔ tɛmɛna Ivoire bandi ninnu bɛ na wagati min na a bɛ taa sɛbɛn ka bitigi da la ko suyana k'an bɛ na u bɛ na fana non bɛ na mais hali polisi wele polisi tɛna non mais mɔgɔ si tɛ na dɛ n'u y'a sɛbɛn don min na k'u bɛ na yan u bɛ na yan de oui mais maintenant u nana b'o la sisan parce que i b'a dɔn anw n'u bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn kan cogo jumɛn na anw de bɛ carré kɔnɔ e bɛ sɔn nin ma e tɛ sɔn nin ma i bɛ baara kɛ i tɛ baara kɛ bɛɛ b'a dɔn nin tɛ foyi kɛ mais nin b'a bolo nin b'a bolo bon e anw ta ka taa an don ten na n'i ko sisan k'an ka taa minɛni kɛ depuis ne kɛra o ye ne b'a dɔn ne farala jamana lakanabaga kan sisan ne bɛ mun kɛ sisan ne sɔgɔlen don karisa la ne b'o fɔ n ka troupe ye bon ne kɔni sigalen bɛ karisa la mais an k'a ka ko position bɛlɛn ta c'est important i b'a o bɛ jɔ wa bon sisan gorobara minnu bɛ yɔrɔ minnu na gorobara san hali bon mɔgɔ si t'i yɛrɛ di marifa ka ci la bilen quoi parce que a nafa ti d'i ma foyi ti d'i ma. D'accord, donc aw bɛ se ka polisiw dɛmɛ par rapport à la sécurisation même de la ville de Bamako. Si aw bɛ se ka polisiw dɛmɛ o la kosɛbɛ. Kosɛbɛ yɛrɛ. Je crois que monsieur Traoré cette option elle est vraiment importante. Ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'an filɛ nin waati la c'est important parce que là Bamako bonyana polisiw kelen ma bi bi in na parce que là même il y a pas longtemps tile fila in na peut-être o ye incivisme de wa je ne sais pas mototigi fila kɔni tora bon sirabagan boli la c'est pas policiers de ou gɛn wa je ne sais pas mais est-ce que ni nin ko min tora ka caya jamana kɔnɔ vraiment c'est compliqué sifinnakaw bɛ ka tɔɔrɔ kojugu sɛgɛn bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma kosɛbɛ et wulikajɔw kɔnɔna na est-ce que quelque part aw man kan ka sɔnni da o fana kan wa. Oui, i bɔra ka mun fɔ ni ka nin jaabi transition a bɛ yɔrɔ mun na jama faso jama de y'a laɲini k'a fɔ k'an ka jamana kumabɔ quoi o kumabɔli la o kiri ni wɔyɔ bɛ caya quoi a tɔɔrɔ barika bɛ bonya parce que tɔɔrɔ minnu de don an bɛ k'an yɛrɛ ɲini ka bɔ maa minnu fana bolo a bɛ n'a fɔ ko olu fana a man d'olu ye an ka bɔ olu bolo quoi olu caman ka tɔɔrɔ bɛ bin an kan ka kɛɲɛ n'u ka janfaw ye
kɔkan janfa ani kɔnɔla janfa minnu bɛ ta ka ɲɛsin an ma o de kama yɛrɛwolo kɔnɔla la an ko k'an bɛ transition soutenir en réalité jamana kumabɔli la kojugu dans tout la quoi an b'o kɛ quoi c'est ça. Maintenant problème dɔw bɛ kɛ kɔnɔla fɛnɛ la a ka kan fɛnɛ an k'u ka attention attirer o la hali n'a sɔrɔ an ye caman f'u ɲɛna o liens bɛ ka bouger dugu ma tiɲɛ ka di Ala ye o liens bɛ ka bouger parce que ani jamana ɲɛmɔgɔ baw sigira tile fila in na an ye fɛn caman caman fɔ olu liens bɛ ka bouger mais hali bi gɛlɛyaw bɛ yen nɔ i bɔra ka insécurité ko kuma mun fɔ il y a un vide qui est là un vide d'effectif qui est là de sécurité et surtout que Mali ye jamana n'a fɛnsɛn ka bon kojugu i b'a ye k'a fɔ lakanabaga mun b'an bolo o ka dɔgɔn kojugu contrairement à la demande de la sécurisation maintenant pour combler ce vide-là, il y a des corporations comme les associations des gros bras qui sont là, qui sont prêts à défendre cet état-là, mais à quel cadre réglementaire qu'on a là. C'est qu'il faut que jamana marabagaw fene be se ka wele bla uma. K'a fɔ ko bon certes an mako bɛ ni sɔrɔsi hakɛ la, an mako bɛ ni polisi hakɛ la, surtout police de proximité là sisan. Bon, aw bɛ se ka jumɛn de di anw ma o ko kɔnɔna la. Parce qu'ils sont beaucoup plus proches de la population que la police. Parce que en réalité, olu fene fait nous n'y a qu'à faire que nous boré qu'à faire kalama ou là-bas avec un fin d'oeil. Mais on veut que olu fene ta. Wakati de la idée de tout le monde kali bamani ça va. Mais c'était bien cadré, réglementé. Mais on veut que la police de proximité au fene créer comme nous on fait comme là, tout en faisant appel à des corporations comme l'association des gros bras à une corporation wɛrɛw la o jɔyɔrɔ ka bon kojugu parce que o bɛ kɛ sababu ye jamana foyi tɛ yen nɔ k'i bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ k'i ka sécurité bɛ se ka niveau fasugu dɔrɔn sɔrɔ tant que n'i ka service de renseignement tɛ niveau fasugu dɔ la et pour que service de renseignement ka kɛ niveau dɔ la il faut que i ka peuple fo dugumalanfan na i ka se ka information sɔrɔ yen ka yɛlɛn sanfɛla la et maa minnu fana ni peuple ka surun kojugu o ye gros bras ni organisation wɛrɛw ye quoi comme an bɛ gros bras de ka kuma la kɛnɛ kan nɔ état bɛ se k'o ta comme un acquis k'o don ba la kojugu quoi pour que vraiment jatigɛ wale tigilamɔgɔ ninnu ka essayer pour faire face à ça dɔ bɛ se ka b'o la kosɛbɛ déjà que n'a dɔnna k'a fɔ o kɔni ça c'est indéniable ko gros bras bɛ nin yɔrɔ la bilahi bandi fitini fɛn fɛn filɛ nin banditisme ni fɛn fɛn bɛ a bɛ nɔgɔya yen i b'a ye ko ne ye misali dɔ kɛ quoi a bɛ san caman bɔ état bɛ bandi fɛn fɛn minɛ jamana kɔnɔla la olu tɛ gorobaraw ye bandi fɛn fɛn bɛ minɛ jamana kɔnɔla la i b'a fɔ ko nanga ni minɛ k'a dun quoi olu tɛ gorobaraw ye cela veut dire que quoi structure a organisé len de telle sorte que mentalement psychologiquement ils sont déjà prêts à défendre le pays. Non, after nous, nous rendons fana. Yeah, nous rendons parce que moi je pouvais dire que nous sommes de gauche à droite, amemunu commissaire là, gendarmerie là, ou bien amemunu bololo nous ça fait. Ka be gros bras de ame se ka foko bo che o be rom na bibina et ta srani no onye parce ame ga bandi fin mine a be gros bras de quoi. Mais sur des cas tu trouveras que 100%, pour ne pas dire 100%, 99,99% gros brauté. De deux aussi, Ambele Djelemouye Portiani Fongna, c'est les premières personnes qui te sensibilisent d'abord. C'est ça. Au lieu de sensibiliser, instruction d'Ilo Nouma Tokona. Yani, Arakeko Dol de Bafina, il porte, il comporte. Ouais. Pour gagner des témoignages, parce que n'y a de quoi. À Chamankérania, j'ai vécu. Il sensibiliser des. Quand faut qu'abeta, il veut me redonner. Aïe mon frère. Quand nous gros baragnons sur Fanga la Cuba, tiens nous donner. Mais pourtant, voilà, bilan gros barani me refassamani sur Nyona. Ah, et là sur me refassamani bara. Parce que moi, on a sur Kiri la saison. C'est clair. Avec vos coachs, gros baragne de Binaka et de Aketa. Check à d'aller. Ouais. Bandi fait mais jamana yon kon la. A club gros bras on y a chama fene quoi. Bon, voilà, il y a forme kuma de Jamka méga sincère. Donc je crois que un kuma fait fort abe akilina mi ori vraiment fond biseka no ga chugo mina.
Ok, donc je crois que Djamoukan Bana Kaban, comment la Bibolo juste en aska kuma de c'est ça. Comment la Bama mene bolo o de ay ka fo kan bolo di nyoma ka jamana kuma bo. Na ma nyanga jamana marabago ala jamana kalfa do dolu garjigal ni wakati na ulu be wuli ka jola jamana kuma bolila. On fene ka fara ɲɔgɔn kan k'olu dɛmɛ. Nka gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na an b'a fɔli mun kɛ juguya tɛ. A tɛna fɔ an b'an faso minɛ ka taa feere kɔfɛ de. Fɛn fɛn bɛ ka fɔ nin de kɔnɔla gɛlɛyaw de mais ne bolo i tɛna maa sɔrɔ yan nɔ maa mun bɛna sɔn ka fɔ k'a bɛ taa faso feere quoi nin kɛnɛ in kan yan nɔ kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ o de solution bɛ se ka sɔrɔ la. Association de gros bras ne bɛ n yɛrɛ yala mun na c'est parce que ne fɛnɛ balimaw de b'a kɔnɔ la ne teriw de b'a kɔnɔ la. État kan ka se ka da de yɛlɛ i m'a faamuya association malienne des gros bras u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ hukumu mun kɔnɔna la ka se ka protéger cogo min na ka se ka épanouir u ka sport la. Très bien. Ka Chérifula lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Vraiment Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Très bien. Ensemble nous sommes forts, unis nous vaincrons. Merci beaucoup, nous vaincrons. Merci Monsieur Traoré. Alors, Ami Djamoukan Labani, rapidement, on n'a que 2 minutes pour pouvoir vraiment dire au revoir à nos téléspectateurs. Bon, Ami, comment faire pour faire ne bolo akuma nu famna. Be chama gurubaro ka laɲini ani jamana be cogo min na ani an bɛ mun fɔ kɔfɛ an bɛɛ bɛ gurubara bɛɛ bɛ transition kɔ. D'accord. Gurubara bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ transition kɔ. D'accord. Et puis an bɛ an lajɛbaga bɛɛ fo. Jara. U ka muɲu n'u ka sabali pour que k'an lajɛ an bɛ yɛrɛ fo e mun bi sifinnakaw dɛmɛ la kuma caman. C'est ça. Sifinnaka mun ni degun b'u la ka du nɔfɛ f'u ka so kɔnɔ ka bɔ n'u ye. U ka se k'u ka degun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn a ma nɔgɔn quoi. Fana ka baara in ma nɔgɔn an b'aw fo. Voilà voilà an b'an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Ousmane Chérif Madani Haidara ye. Justement, c'est important. Merci. Aw bɛɛ ni ce aw ni baraji aw ka nali diyara ye kɛnɛ kan merci beaucoup public charmant an b'aw fana fo kosɛbɛ les gros bras du Mali. Félicitations à vous et je crois que la nuit nous fera ni ala sona ma chama mena tabala aywa amba fo anga mawulon ku Mohamed Samaki il est le président des gros bras du Mali et puis Mohamed Bil Traoré il est le représentant du mouvement Réuno debout sur les remparts. Merci beaucoup. Ambe anga nyama fo Ousmane Sogore il est le directeur général de Chérifla TV également Mohamed et Keita et Ambe enfant Kramrofo Asset Chérif Ousmane Madani Haidara Ambe Adama Salia Koulibaly fo Clara Abou Diabaté fo olumni de meka sega Djamoukan yanama chogo mina aw benitian braji aw sega Djamoukan na je lundi do 11h wati aw beniti merci beaucoup.